Bisimila i Malakti ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Koro mara la, a yirala k'a fɔ ko banbagaci wale kɔni kɛra yen dugu caman kɔnɔna na. Ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra min yɛrɛ ye octobre kalo tile 6 kɔnɔna ye, ko Koro dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ni ale yɛrɛ ye Puduru ye, n'o o bɛ Junguni komini kɔni na, ko marifatigi dɔw de kɔni taara yen ka taa marifa ci yen dugulamɔgɔw la, ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ, ale ni tora la. Wa tuma min na o kɔni ye nin waleya nin kɔni kɛ ka taa, o taatɔ kɔni taara ni yen dugulamɔgɔw ka baganw ye. Ayiwa, o don kelen kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ min yɛrɛ ye dugu ye, ale yɛrɛ ni Bɛrida, n'olu bɛ Kasa fana komini na, ko marifatigi ninnu taara nin yɔrɔ kofɔlen ninnu fana la tuguni, min yɛrɛ ye ka marifa ci yen dugulamɔgɔ ninnu na. Ayiwa, o kun kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Bɛrida ye, ko maa kɔni ni ma t'o la, ko nka ko min yɛrɛ ye dugu ta ye, ko maa kelen kɔni ni tora la. Wa ko u taara ni yen mɔgɔ minnu ka bagan ye, k'a bɛ taa bagan kɔni bɛgan kɔni 100 ani kɔ bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa, an bɛ yɔrɔ min na ko bi, a kɔni ma dɔn ko ni marifatigi ninnu ye maa minnu ye. Wa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na, ni min bɔra la, u bɛ da tulo kan. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Tɔnbukutu ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ, n'u olu kɔni bɛ jate gouvernement ka bolo fɛ, o maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ baarabila dɔ la. Ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛndon octobre kalo tile 7 kɔnɔna la, ko ni ekɔli karamɔgɔ ninnu kɔni ye baarabila dɔ boloda. Wa u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ kalan kɛ denmisɛnninw kunna fo k'a fɔ olu ka septembre kalo minnu baara wari n'o o ma d'u ma, ko n'o o ma d'u ma, ko wa ko olu kɔni tɛ segin ka taa kalan kɛ denmisɛnninw kunna. O hukumu de kɔnɔna na, olu kɔni ye nin baarabila in kɛ. A y'a yira k'a fɔ fana ko olu kɔni tɛ baara kɔni daminɛ fo k'a fɔ k'u ka wari ka d'u ma. Wa ko n'u ka wari ma d'u ma, k'u bɛ wulikajɔ wɛrɛ boloda walasa u ka wari ka d'u ma. Nka ko n'u ka wari kɔni ma d'u ma, u kɔni tɛ segin ka taa kalan kɛ denmisɛnninw kunna. Hakilina jiginna, an b'a yira la kabini octobre kalo tile fɔlɔ, kalan kɔni daminɛna an ka jamana kɔni kɔnɔna la. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Kita, a yirala k'a fɔ ko yen finitigiw kɔni ye bolokari zonba dɔw kɔni kan. Ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ tun ye zon ye minnu yɛrɛ tun ye sigi yɛrɛ gɛlɛya Kita a n'a lamini kɔni na. Ayiwa, o hukumu de kɔnɔna la, ko septembre kalo tile 26 kɔnɔna la, maa kelen kɔni bɛ yen nɔ, ale wulila ka taa sonyani kɔni kɛ. K'ale to a ka nin baaraw la, ale kɔni ni Kita polisiw kɔni karila ɲɔgɔn na. O hukumu de kɔnɔna la, o kɔni ye nin zon in tɔgɔya in kɔni minɛ. Ale kɔni minɛlen kɔfɛ, sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra, a y'a yira k'a fɔ ko ale kelen kɔni nɔ tɛ nin baara ninnu. Tuma min na kɔni a ye nin o kumana ninnu fɔ, a y'a tɔ kɔni yɔrɔ yira. Ayiwa, o hukumu de kɔnɔna la, Kita polisiw kɔni taara maa 10 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni minɛ, ni o yɛrɛ ni ni zon tɔgɔya in kɔni bɛ jɛ ka baara kɛ, ni o baara ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye ni sonyali don. O hukumu kɔnɔna la, o tuma min na u kɔni ni maa 10 ninnu kɔni sɛgɛsɛgɛ, min yɛrɛ ye k'a fɔ moto 11 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ de minɛla ni maa kofɔlen ninnu kɔni fɛ, ani a ɲɔgɔnna caman. Ayiwa, an b'a yira k'a fɔ ninnu maa kofɔlen ninnu kɔni minɛlen Kita polisiw kɔni fɛ, u kɔni dira kiiri bolo kɔni kan, kiiri min kan o kɔni dar'u kan. Min yɛrɛ ye Kita a n'a laminiw ye, olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ni finitigi ninnu ka baaraw fɛ, sabula u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni kun ni kun tɔɔrɔlen don. Nka ko kabini polisiw kɔni ye ni maa kofɔlen ninnu minɛ, olu kɔni kɔntanna kosɛbɛ, wa olu bɛ se ka taa u ka ciw la k'a sɔrɔ u ma siran. Kibaruya kuncɛla, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Ɲafuge mara kɔni na, a yirala k'a fɔ ko banbagati dɔw kɔni taara ekɔliso dɔ kɔni jeni. Ayiwa, kibaruya min sera ma, o y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra octobre kalo tile 6 de, ko nin ye maa dɔw de ye, ko olu kɔni taara nin dugu in na, ni nin dugu in yɛrɛ tɔgɔ ye Arabebe, ni a bɛ Ɲafuge mara la. Ko o tuma min na ni maa kofɔlen ninnu kɔni sera yen nɔ, ko u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye k'a fɔ tubabu kalan min kɛ an ka jamana kɔnɔ, ni o kalantaw kɔni daminɛra kabini octobre kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la, ko o kalan ninnu yamaruyalen tɛ an ka jamana kɔnɔ. O hukumu de kɔnɔna na, ni maa kofɔlen ninnu kɔni wulila ka taa ni ekɔliso ko tɔgɔya in kɔni bɛ yen nɔ k'a jeni, ani min ye k'a fɔ ekɔlidenw bɛ sigi ba min kan, ani ka gafew k'u bɛɛ lajɛlen jeni. Wa u ma dan o dɔrɔn ma, ko u tatɔla kɔni, u ye min yɛrɛ ye k'a fɔ ka marifa yɛrɛ tun b'u bolo, ko k'o ci ekɔliso in kɔni da bɛɛ lajɛlen na, ko ka da ninnu bɛɛ tiɲɛ tiɲɛ. Nka an b'a yira k'a fɔ u kɔni ma maa kɔni bɔnna nin na, o kɔni ye nin waleya ninnu kɛ ka taa. Ayiwa, an balimaw, bi ni ne tun ye kibaruya ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.